Ok, ne tɔgɔ Hamadou Kunta, o bɛ ne wele 0011. Moi c'est Astif de Pile. Bon, le vendredi sous 21h waati. O taara ne sɔrɔ Falajɛ S la. O bɛ yɔrɔ min wele ko Kidalibugu. N ka du bɛ n sigilen bɛ ne ni ka denbaya. N bɔtɔ n terikɛ dɔ fɛ ko Alkayidi, an bɛ carré kɔnɔ na. N bɛ mobile la ka na. N nana groupe dɔ sɔrɔ yen mun fini b'u la ani o bɛ masque mun don u kun na ani fini finman de b'u la ani jɛgɛti finman ninnu o armelen don marifaw b'u bolo ka ca o ka ca dɔɔni o bɛ viviti finman dɔ la ne nana n ka mobile gare n bɛ tɛmɛ o ye ne holomɛ ka o ka groupe jɔra ne kan ko ne ka jigin ne jiginna bon o ye casque o ye ka fini finman ta o ka masque fini o y'a don ne kun na ka ne cɛ ka ne fili o ka mobile kɔnɔ o ye ne ka mobile ta ni olu ta ani ka groupe wɛrɛ dɔ o ye ɲɔgɔn wele téléphone na ko ça c'est ok oui ça c'est ok o ma ɲɔgɔn wele ni téléphone mais téléphone na walima taliki waliki te ka téléphone fitini de b'u bolo téléphone fitini dɔw yɛrɛ bɛ kuma la taliki waliki la oui ça c'est ok oui ça c'est ok bon dɔ kelen ye kelen wele k'a bɛ niveau jumɛn la k'an b'a la k'aw kɔnɔ fɛn la gendarmerie min bɛ Toute Afrique kɛrɛfɛ k'an b'a la k'aw kɔnɔ village kan na k'an b'a la k'aw kɔnɔ village kan na bon olu nana ka se a ma an tɛmɛna o b'a la ka ɲɔgɔn wele téléphone la ko yɛlɛla Musabugu pont sanfɛ bon o taara ne kelen y'i kanto ko ɲɛ ko ne tɔgɔ Amadu a ko ne jamu ko Sise bon a ko ne de ye Kunta ye n ko ɔhɔn a ko ne de bɛ kuma WhatsApp kan n ko ɔhɔn a y'i makun ne y'i makun ko n bɛ den joli bɛ n bolo ne y'a bɛɛ ɲɛfɔ a ɲɛna ko muso joli ne y'a ɲɛfɔ a ɲɛna bon ko ale y'a faamuya bon an b'a la ka o ye n bolo bɛ siri ka fɛn dɔ kɛ n bolo la majɛ mana dɔ b'u bolo après o mana tigɛla o ye nɛgɛ k'a la miliyɔti o ye miliyɔti k'a la bon an taara fo Musabugu kɔfɛ n ɲɛ b'a la ko ka yan Musabugu de o taara ne kungo kɔnɔ o ye ne lajigin o taara Cogel ka ne ye Cogel tuma kuma sambuli la fa kumana zonare portière kuma kan ne y'o vocal de ka Cogel tanu n ko vraiment premier ministre ne content na ka ko la o na ne vocal de ko k'a la ko ne de ma Cogel nini wa n ko ayi n ko ne ma nini n ko ne ma Cogel nini o ko ni vocal tini n ko vocal nini t'a la ne bɛ Cogel de tanu nini t'a la o k'a lajɛ ka ɲɛ bon o kɔfɛ o taara de mobile kɔnɔ o ye courant kɛ ne la o ka garanti kɔrɔ bɛ karara nin o to bɛ k'o kɛ ne la voilà taser o bɛ to k'o kɛ ne la bon an taara jigin o ye ne jigin ka bere belebaw dɔ ta bere de b'u bolo bere surman ninnu o b'a la ka ne gosi n'a ye o bɛɛ kɛra mobili kɔnɔ wa non non an taara jigin kungo kɔnɔ ka ne gosi o ko mun de ye ne bila WhatsApp kan ko jɔn de bɛ ne sara WhatsApp kan n ko maa si ko ne tɛ Mali fɛ ne ka taa ka bɔ olu ka jamana kɔnɔ ne y'a yira o ma n ko moi je suis malien aw de bɛ taa ka bɔ jamana kɔnɔ ne kɔni tɛ donc bugali juguyara fo ne yɛrɛ kirinna après o ye bugali jɔ ka ne minɛ dɔɔni ne wulila ka jɔ bon ne y'u kanto ma n ko maa mun y'aw bila ka na aw ka ne bugan n ko bon ne bɛ kuma kelen de fɔ aw ɲɛna ne y'a fɔ n ka somɔgɔw bɛɛ ɲɛna nka fɛn fɛn ye ne sɔrɔ karisa de ye ko karisa nɔ don o sera ka bugali jɔ o ko karisa jumɛn n ko ne y'o tɔgɔ fɔ olu kɔni ɲɛna mais ne tɛna tɔgɔ fɔ yan n ko fɛn fɛn ye ne sɔrɔ karisa nɔ don ne y'a fɔ n somɔgɔw ɲɛna n y'a fɔ n teriw ɲɛna n ko problème fɛn fɛn ye ne sɔrɔ karisa nɔ don o sera ka ne karisa tɔgɔ fɔ ɲɔgɔn sera ka bugali jɔ o taara ɲɔgɔn ye téléphone la ka téléphone ci ka mɛ ka segin ka na tuguni o ye bugali daminɛ o ye ne cɛ ka n don mobile kɔnɔ ka na ne fo Tour d'Afrique fan fɛ ka na fo o yɔrɔ la o ye ne bila quoi o ye ne lajigin o ye ka masquew bɔ olu yɛrɛ y'o ka masque bɔ n'u ye k'olu ye tenitigiw de ye donc k'olu bila o ka mission la o ka chef de olu bila la k'olu ko nɔ tɛ bon olu taara bon ne t'u dɔn n t'a dɔn maa suguya mun don mais k'olu ye essayer mɔgɔw ye o y'o de fɔ bon majɛ brigade façon fini de b'u la ani marifa jamajɛ de b'u bolo ne ye n ka mobile ne ye carte grise n ko ka mobile ta k'o t'a fɛ ne ye wari d'u ma k'o t'a fɛ ne ye n ka téléphone d'u ma k'o t'a si fɛ bon ne b'a dɔn maa mun ye ne buga bandiw tɛ quoi bandi bɛ nafolo ɲini o ne ye essayer ka wariba bɔ n ka poche kɔnɔ n ko a y'a minɛ k'olu t'a fɛ bon ne y'a dɔn maa mun ye ne gosi bon fangalamɔgɔw de ye ne gosi olu tɛ bandi tɛ bandi bɛ nafolo fɛ o voilà ça bandi bɛ se k'i tariki k'i gosi ka taa n'i ye k'i gosi wala k'i ka fɛn f'u ye ka i ka téléphone bɛɛ ta i ka nafolo bɛɛ ta bon k'olu t'a si fɛ
bon ko ne ka taa k'olu jɛn'a bɛɛ kɔ o ma mobile f'u ye o ma foyi kɛ o ma foyi ta ne kun o ye ne gosi ka ne mandimi fan bɛɛ fɛ yalima i bɛ minɛ waati min na e hakili ma se ka u ka mobile plaque t'a la o plaque t'a la plaque t'a la V8 finman V8 finman don plaque t'a la ne ɲana an ka butigitigi bɛ k'a ɲininka butigi ko mobile tigi de finman ko a munumunu n'a ye ka taa sen 3 ye bon ne seginna ka taa o kunu ne taara ne ka so da la ko ni munumunu n'a ka taa ni sen 3 ye ko nana ka u jɔ yan ko ma ne ka mobile ye o taara ka na o bɛ taa ka na o bɛ taa ka na bon o munumunu na tama ne terikɛ alkayidi fɛ tama o ye ne yɔrɔ la de bon ne wulito mobile ka na o nana jɔ dibi la quoi donc ka ne holomi o yɔrɔ la mais mun ye fini bɔ o kunkolo la yalima hali ni e y'u ye sini i bɛ se k'u dɔn wa cɛ jamajan dɔrɔn cɛ suma ne kɔni olu ye ne b'u dɔn hali sini ni u ye b'u dɔn ne y'u ye dɔrɔn ne b'u dɔn ne b'u dɔn mais u y'a f'i ɲɛna k'olu ye finitigiw ye mais fini fɔsɔn don u m'o f'i ɲɛna fini fɔsɔn don dun non olu bɛ ne bila waati min fini o ye teni mun ye ne minɛ ani mun ye ne bila o tɛ kelen ye minnu ye minɛ ani mun sabu groupe don quoi o ko yan ko sisan o tigɛra ka na fɔ yɔrɔ la o ye ne jigin olu seginna ka na don mobile kɔnɔ olu kɔni taara sabu o ye ne minɛ ka n don mobile kɔnɔ ka mobile vallon di ne ma ko n ka taa an bɛ don min na i ko bi dimi bɛ i fan jumɛn ni yɔrɔ jumɛn bi yan bɛɛ o ye fan bɛɛ i m'a ye wa o ye n ka photo bɛɛ ta o mais u ye waati bɛ kɛ k'i bugɔ n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ minute 30 heure kelen ninnu bɔ wa bon o mɛnna bugali la dɛ sabu o mɛnna o bɛ kuma la o mɛnna kɔni bugali la bon ne kɔni tɛ se ka fɛn fɔ nin ko la ne kɔni tɛ jamana jɔ ye bon o ko mun ma o ko tuguni ko pourquoi ne bɛ kuma maa mun sara whatsapp kan wala fɛn dɔ ko ne bɛ kuma olu kan donc ne bɛ to ka mɔgɔw kɔrɔma tigɛ whatsapp la donc ne ma se ka nin faamuya mɔgɔ bɛ mɔgɔ buga mun bɛ mɔgɔ buga dalili de la wala karisa bɛ kan ka nin fɔ sabu ne bɛ kuma an ka fulaw de kan kɛlɛ wulila de an donna kuma la na kɛlɛ tuma wula an tɛ don kuma la mɔgɔ tɛ whatsapp la o bɛɛ b'a ka ci gɛn o an ka fulaw de b'a la ka faga o bɛ mɔgɔw dɔ minɛ k'u faga k'u jeni k'a sɔrɔ terroriste tɛ foyi tɛ yen o de bɛ an dimi an bɛ kuma n'an ka mɔgɔw minɛna an bɛ kuma ka taa a tɔgɔ di an ka mɔgɔ baw ma o ka wuli ka t'u labɔ kaso la donc maa mun bɛ kɛlɛ la aw ka olu kɛlɛ maa mun t'a la aw ka olu to yen an ka mɔgɔw dɔ fagara ne yɛrɛ bɛnkɛ fagara ɲɔnɔ o y'a minɛ k'a jeni ne d'o f'i ɲɛna a ka denw taara fo a su fɛ fo ka taa bolola nɛgɛ sɔrɔ a fa la k'u bɔ ka na muso 2 de b'a bolo a denw bɛɛ bɛ yen o y'a minɛ ka jeni donc ko kuma tɛ se ka kɛ na kuma kɛra dɔrɔn o bɛ wuli k'i ni gɛrɛsi n t'o ko wɛrɛ tɛ o ne ka mɔgɔw de ma se défendre des peuples ne bɛ terroriste nin na n taara n ka village la terroriste bɛ ne faga donc ni fɛn mun kɛra mun ma ɲɛ denmisɛnninw bɛ se ka wuli sisan k'u bila ka taa kungo kɔnɔ u bɛ se ka kojugu kɛ tabi chef t'a kalama o ma bila o kama donc n'u ni yɛra justigi de kan ka baara kɛ aw mun ye justigi ye aw sigilen population kama aw de b'a ka baara ye k'a lajɛ ni ko ɲuman tɛ nin ye jamana bɛ sigi sen de kan maa man ye maa jugu ye aw ka kɛlɛ kɛnɛ maa mun tɛ maa jugu ye a y'o to yen n'o tɛ an bɛ gouvernement fo an bɛ bɛɛ fo jamana ni ala ka basigi ka na ni hɛrɛ ye jamana kɔnɔ balawu ni masiba ala ka ɲɔngiri ka bɔ yen an tɛ maa si contre la an ye fulaw de ye an ye maliyɛnw de ye an ye jamanadenw de ye jamana bɛ ɲɛ cogo cogo an b'o fɔ mais n'an ka mɔgɔ sara mun ni terroriste ye an b'o fɔ n'an ka mɔgɔ jeni mun terroriste ye an b'o fɔ n'an ka mɔgɔ minɛna ka taa faga mun an b'o fɔ jamana nin sabu n'i y'a ye bi groupe mun jamana nin ka tile ka tiɲɛ de fɔ o de bɛ jamana jɔ koyi ka taa donsow ta ka t'u bila sirada la fula fɛn fɛn bɛ o b'a jigin o ye ne facinin dɔ jigin k'a faga donso ka t'u bila pomgeli ni sirada ninnu la donso de bɛ mɔgɔ gardi wa donso de kan ka jamana mara wa donso de bɛ an sécurité wa fɛn bɛɛ ka kɛlɛkɛminɛw bila mun tɛ armée ye armée ka jamana sécurité o ka groupe dɔw former ka kɛlɛkɛminɛw d'u ma k'olu sigi o bɛ taa mɔgɔw minɛ k'u jigin k'u faga o y'an ka cɛkɔrɔba dɔ minɛ Umaru Kunjum ka jigin donso y'a jigin ka taa kan tigɛ mɔgɔ bɛ car kɔnɔ ka taa ka village la depuis salon fini de bi marifa de bi donsow ma donc hakili la nin tɛ jamana jɔ dɛ maa mun ka jamana sécurité o ye armée de ye mais la peuple o bɛ taa kɛlɛkɛminɛw di mɔgɔ bandiw dɔ ma aw ni olu bɛ sigi ɲɔgɔn fɛ ko jamana sécurité ni bɛ jamana sécurité tu vas rentrer de armée c'est compris même o k'u don armée la o ka jamana sécurité n'an tɛ o b'a la ka mun kɛ ni bɛ dɔ fara balawu de kan ni tɛ jamana jɔ dɛ yalima ne bɛ se ka min dɔn i ka agression ani bi cɛ yalima i sera fanga tigilamɔgɔw ka plainte kɛ walima u ser'i ma k'i ɲininka a ko kɛra cogo min na wa bon ne gusira don min kan na baara ma kɛ fɔlɔ bon n'ala ye sini an bɛ taa plainte don n'ala sɔnna o tuma kɔnɔ an bɛ se faamaw ma an bɛ ɲɛɲini ɲini a la olu ka wuli ka jɔ o ka enquête kɛ maa mun ye ne gosi nin ko la o k'olu minɛ k'u ɲininka jɔn de y'aw bila ka taa jɔn de y'aw ci
i y'a faamuya i b'a sɔrɔ dɔw yɛrɛ ye armée ka tenue dɔ wala ka fɛnw dɔ ta ka taa mɔgɔ gɛrɛsɛ o bɛɛ bɛ yen i b'a sɔrɔ dɔw de bɛ yen bɛnkan tɛ ne n'ale cɛ a bɛ se ka wari di dɔw ma mun ka taa ne kama o ka o sabu ni i b'a sɔrɔ dɔw t'a kalama donc maa mun ye ne bugɔ kɔni fangalamɔgɔw don voilà i y'a faamuya fangalamɔgɔw kɔni don mun ye ne bugɔ fɛn tɛ fɛ bandiw tɛ bandi nka bandi nana i fɛ a bɛ taa n'i ka nafolo ye a bɛ taa n'i ka fɛn bɛɛ ye voilà a b'i faga a b'i ka nafolo ta voilà walanda dɔw y'u bila ka na o bɛ se k'i gosi ka nafolo cɛ mais maa mun ye ne gosi bandiw tɛ fangalamɔgɔw de ye ne gosi voilà sabu o kumana ne kan État ka ko de la o ma kuma ne ka vie wɛrɛ la voilà ko ne ye cogeli nin ko ne m'a ɲini ko audio mun filɛ nin ye a y'a lamɛn donc o ma cogeli yɛrɛ tɛ dɛ o y'a profiter a kɛ cogeli de ye ne ni dɔ de bɛ ɲɔgɔn na ne b'a dɔn o de ka ko don voilà